Salam tout le monde, bienvenue football Kenekan. Donc on est mon crade Knayana qui abonné Knayana qui a vu like ka partager wala saka force dana. C'est Anthony Brésil joueur de Nuatina Brésil tunya wala men Nuatina nya me ka foko ya gen kabo ka équipe nationale la kasabu ke donc ko ani dendo tume ñoron fe ko ay bengal wallo ta ko deni segre o basro deni konomando o de konna la banko Brésil kono ya trobo ka lisila donc fem nya ka club no Manchester United donc ko lu fana be enquête la wala saka ko ñañini ko na tia ana galombe do ñona communa donc ni watin kunna ko ni asembora Brésil équipe nationale pour le moment. Bonne nouvelle pour les Aigles Moussa Djenepo donc ay rabaro ci na tumbe Belgique de mais ko wa sigina kata Belgique donc tumbe club na yana tungata Angleterre donc sigina club Clenela na to secteur Dennes donc Moussa Djenepo ni wati na sigina ngata tuna amba fa bonne chance donc ni bonne nouvelle les yan Coupe d'Afrique te andale mbala bena tant de jeux sur donc abena ka forme sur et puis abena confiance passe pour que ka ka équipe nationale de ci na donc bébé Moussa Djenepo do mom do talambala mais ke donc no wati na gila chama bare ba ka kasabu ke tanzue ba tablo donc ni tanzue tibulo fem do aka gele bonko bolantana ni teje donc du jagwa day be formu perdi doni no tam sadina po sembo zuen namra boyen no wati na fem nya Argentine donc manka bade wulendo fem nye po e pega internet donc no lisbon gal donc aya ira ka foko ni Argentine yen coupe du monde muta ko la belendo donc ko harni Argentine ka binta kala je donc ko bintu me don tumamna ko baso ko journée din sanfe o te dore ni mafli Argentine ka penalty donc akambe penalty de ma we penalty musro donc yani penalty ka ti aya ira ka foko jour tamamba tumbelin sanfe donc konna aka défenseur mbe noe Virgil Bandak na lebe jouer Liverpool ayira ka foko entraîneur ya kuma mfoko ale maso aka kuma kama ka foko fem ya Argentine donc ko FIFA de tumuno fe ko kaira ka foko tumba fe ka Messi de ka coupe du monde ko kuma nunu ko ale maso aka ko kuma ka nunu ma donc ka foko fem ya Argentine donc ko tier la ko Argentine kutumbe u ka top la donc kutumbe nouveau la mais ko ale ka entraîneur ko ne ayaga kuma kan de fo donc ko mais ko ale maso aka nanta mamra ka chocho Cristiano Ronaldo CR7 ñoti nawe forme barila donc femnya ko 27 match ayo de ke 2023 ko nala donc asira ka 24 bido ko nala donc femnya moni mo chama mba fo ko korla ko donc ko si jamfara men bo bena tabang ka bido chom na bang ka bido donc ñoti naire a convoquer le Portugal équipe nationale fait donc nous mafdi ou kan ka jeudi donc no femnya héros éliminatoire ko nala ni information demande mon tumambulo donc ni a diare kananya ka vidéo nous like ka partager wala sa ka force dana en kambe watu vraiment donc merci beaucoup d'ici là mais akuna nyana surtout ka vidéo like ka partager wala sa ka force dana merci tout le monde au revoir donc amba fo bonne chance Moussa Djenepo surtout pour les Aigles donc ka match mon flamou benale merci.